Balmao Onisroma. Au Balmaké de Rasjal, au cas émission Vision du peuple Nyo Wati Sele. Radio Rampark en 97.9. On va en profiter qu'à Antianronfo, Mali Kono Mali Koka. Morobe Kafo Baraina. Ou Bandeme, Yoro Surumoro, Yoro Jamoro. Anka Foli Besa Bema. Somere na yon Soroyambi. Andabena do Femununa. Oye Fembafla. Mais follow. Iba soro beta clairo sabanyona. A follow. Jamana be lahala mina bina dogulen taula na ubeba kalama. Nankwa mako la vie chère. Dabe maleo nye bisnogo tuwe. Kamana gan o wasara dalue. Seli to teteme do kun klinka. Nga maleo tado ubake tugumina. Yani seli che. Antunye kiboroya min kumbo auye noye simankoye. Ofana kelembe déception daimbi. Ofana kofe. Anana kibora werebo noye nasa muso tise ka n'assemblée suku kono. Gouvernement koku yu seko kola. Nga aujourd'hui avec a fait mi clocher après 3 jours, c'est tout à fait le contraire. Donc au beba tobi ankan siendo ni ko ina tuguni. Kaseka jamana nyamo ko alerter. Ube bara mina uye initiative minta. Tiendo initiative nyumando. Nga commerçant mbe ku ka bara ke sanji koro washi. Donc andabe do fenfolo mina bi oyoye ko nyafo. Aflana bi andabe do komina. Anga chukoroba Ibrahim Diallo chu beba don Mali kono kafo kuna fundila do kabini sanjan nibere peru ta Mali journaliste chela bi abe fie ki ka Ibrahim Diallo chu wele abena kumanye bi fendamadoka mimbe talike désobéissance civile la komunu kera salo na bangena ni damseni chama falie imam Mahmoud Diko ka misiri dala assemblée dala région kono mo chama bina. Donc, tous les passagers Minkembara lundi temene. Au passage kele, Nala Sonama, Abeno de Lame, Ola Saukase ka don, Kuma Munu Fora, Kadaka Mokoroba, Weleli Chera, Ambe Audi, Radio Rampar Beande, Kaseka Oblasira, Kauson Kola, Komik Madola, Basura Donia Tebela, Amena Kumoka Kumata Kuflana. Mais Sabana, no yera la deniwati ambo, Obetalike au Conseil islamique Kononana. Le Haut Conseil islamique du Mali, vraiment bien gléalendu. Kadaka, depuis Haïdara nana au conseil Nyemoyala, on y remarque Chamanke. A follow il n'est pas régulier dans le bureau, à teta bureau la Kachaya. Au conseil ka visitu beka lere kaso, au site problémé. N'a bien ambekaye, au conseil vice-président Dobé. Nous comme à Côte Traoré ba, Mohamed Traoré, aleni Shérif Ousmane Madani Haïdara nofemo, ou nous devait clasher la bille. Akuma gléalendu. Nebolo kafo on de kwanga ben on de kwanga mbolo di nyoma dinamo de kanga ka repere bi na ya soro sirfukete ni ko kalama ni wakati ya mbanda be dola ka nyefo. Donc ninde yanka somadena vision du peuple fambaye balma amanda dola ibada dugolin tawla faso kono jamana be yoro labi alni mo ma fenfo mo eble be kanga ka fo kibe do kalama ni kola miye sani fenfewnyi sani frefewnyi Malé a même c'est sambi au compte de. Donc c'est vraiment triste que jamana ni tugoya la ka fantanda dola. Afola madame ni mi anga dam ni saka ko re flo. Kadaka bini priorité ben bio fana ka boni to fly. To fly ka bonne ngambe dominer ko bi ni ko bi jamana dembe mu fe Mali kono bi abo ka be saka de fe. Anya e ka fo ambalma flow nanani saka yina. Malombe saka sa prime na krole. Beaucoup de gens pensaient que Kafo sera sur le prix clé de là. Betou Nison Jalenu, Celi sera, donc Amanga War Blanco, Ameta Krolé, sera Frirola, comme avec tout d'habitude. Mais entre sur Nina, primi tu me fais sera la salo, au prix double de Beka Fos sera là. Sera mi tu me sur Watani Duru, au sera de Beka sur Wabisaba. Donc, il y a une question posée, quand il y a une monde à Tony Kera. D'abord, ni un balma flow ka version amé. Ou be version bafla de fie. A folo ba fie ko bran balo da galera. Flana ou ba fie fana ko kelebe krofe. Ko krofe kele ya to ko sara nata te chaya nyina. Kadaka bambara chu be sira la. Unu ka sara fale mobli la ou be mobli détourné ka dona et tout la ka sara be Ou se ka mindu bodu sara to be sa uboloye. O de be ka kenyina.
Mima deli ka kɛ fɔlɔ sagatigiw la. An ko n'u ye fɔ o ye daluya dɔw bolo. Daluya min n'an kan ka sinsin a kan ka fɔ bɛ se ka kɛ daluya dɔ ye n'an bɛ min minɛ. Mais est-ce qu'on kan ka kɛ motivé sagafeerelaw bolo ka f'u bɛna saga prix doubler wa? Ɲininkali fanba bɛ yen de. Ma se ka na ni baganba ye ka da ka insécurité bɛ yen n sera ka na ni fitini min ye a bagan prix ye min kan ka bagan prix feere o la dɛ. Est-ce que jagokɛlaw kan ka bɔ n'u ka bagan ye kɔrɔn fɛ ka na n'u ka bagan ye Bamakɔ kɔnɔ ka na n'u ka bagan ye Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ ka na prix da bagan ka min tɛ bagan prix ye wa? Jɔn de kan k'u rappeler à l'ordre? O ye Mali gouvernement de ye. Gouvernement tun man ka far'u kan k'a fɔ ko baganda balo gɛlɛyara walima insécurité bɛ yen tiɲɛ don o bɛ yen mais est-ce que seliba ma se ka sɔrɔ insécurité bɛ yen wa? Insécurité ye mɔgɔ dama min bala ka baara la tiɲɛ don mais est-ce que o bɛ dalu bɔ k'a fɔ k'u bɛna bagan sɔgɔ doubler wa? N'o sera ka kɛ gouvernement sigilen ɲɛna, ça veut dire que le gouvernement est complice. Ça veut dire que l'existence même de l'État, ça veut dire que l'autorité de l'État a même mis fort, l'autorité de l'État te tienye. Moussa Traoré n'a qu'à kobe. Aye samouani flani, kalolo flani klou, damadoke fangala. Ama samouani ça va se rôder. Maintenant Moussa o minga fangala, anaga kobe a tumbo yalendo. Moussa tu es kangalentige, na tu es mi fois tumboke. Nga ango marasuga mi tumbe anto marasuga de fait. Donc ni Moussa de tumbe mbi. Anaka kobe na ko sera son kake mi abe kode. Malheureusement, gouvernement de sera ka flaw contrôler. Oura kote kubi nou ka foire daele, comme il s'entoure avec tout mina. Ka foire do daele, gouvernement ere ka privé sigeo sera ka amaka teme ola. Balma o mese ka mi foni ben gouvernement ka décédé. Est-ce que gouvernement mese ka foire daele Mali fambewa? Foire mena daele mogo commune kono. Est-ce que foire kele mena daele Seguwa? Est-ce que foire kele mena daele Sigaswa? Est-ce que motika ou beno foire kele sorowa? Donc ni gouvernement se ka foire daele fambe, mime ni gouvernement fait o kelende aka exiger ni sera misra ka do o sera ka fera prix là. Donc comme Mali kera bato mesrae. Fama kuma kante bato blé. Fama mi na so itara kibla baramina jamana kelembe ka pouvoir min dima ka lakana bagaw dima non seulement ube ekoloshi wa ebe saria mita ebe hakilna mi fo o de kan ka boli jamana kono kada ka tout le monde n'est pas appelé à diriger ni ika kuma kante la bato faso kono. Moi à ta place ne be démissionner be barabla a folo gouvernement ma communiqué que folo fo ka se bima sara geleali la ani fati to une semaine gouvernement ma communiqué que folo est-ce que amse ka bisiga ka fo ko gouvernement ere ngani akai ka yeshi amawa point d'interrogation. Donc ni gouvernement ma se ka communiqué que on me moune que 600 on déclare que gouvernement interpellé en tant que des associations de la société civile nous ta kalama en fla ka fouiller. Maintenant dalu fulana mimbe bramarala bolo o dalu fulana emu mbalmaw u ko baga balo dobe ko turto ko de gelera nyina ko tseka sa wa ko tume soro primina do fara loka o baga ferlaw jode nga est-ce que do fara le turto comme ça sera prix doublé wa c'est le technique mo tunga ka ni be koloshi nga malheureusement tel n'a pas été le cas ayera ka fo turto fona soro babe mali yoro minabi o kay kolonai ko mo do kelembe ka ta turto fona jeni muru ye tasuma do turto la nyina ko jeni sinon ni turto tuma jeni o turto tumse ka distribuer ka saka bayri ka chama balo de fait que turto jenna a manchamble fitini mimbe o songo be geleya c'est pas un problème mais John de ya jeni est-ce que comme au fokma de anye 600 wa gouverner c'est prévoir tiendo est-ce que sugu do chez la modoy wa. Donc si le gouvernement n'a pas communiqué ça veut dire que le gouvernement est complice de l'augmentation des prix. Kadaka flaw donto à frontière la gouvernement me dos rode. Donc au peuple kayala. Mais est-ce que malien ganga selike tawa que ce gouvernement m'a communiqué ou ko kumina for daele ne bolo for ya woro bla lonjila de gouvernement se ga mikebi ka spirit do bo officiellement ka fo saka kana frika temeni prika. Ou ka soro ka police blaka jigi du ko gardu blaka jigi. Ni flami ma do ka saka se ga ferola ay wa ni ka saka ga jigi. Iborana rom ne ka tanae. C'est ça un gouvernement responsable. Avec faux de ma gouvernement mimbaka jamana don hami, gouvernement mimbaka jamana don joro, abara bekatandi. Oba sur le folo, ini sagatu kumana, ini bagantu kumana, au bena prix dola, ou fene sonaka, dobu ka prix la. Gouvernement ni sagatu sigra ka kuma, a résolution kera munde. Donc, on sait qu'à faut que gouvernement ngani akai. Kadaka mo bembi qui be fonction publique la. Akachala fe o mo ka dogo sagako be mi hami, alla kera wabinani. Nga John ka chambi nafra sur 20 millions d'habitants mo be jamana furoba bara la otete mo million kelen kan
Oh, mon million tani konoto to. Mounou be secteur privé là. Mounou be brique gauchi. Mounou be moto gland. Mounou be mécanicien là. Mounou be finikala là. Mounou be radio bara là. Olu ka sorbe na ke tuko di. Nulu ma wari soro kata sagasa. Walma ukanga wari mindi. Locateur ma pour que kuka so sara. No terado, no beterado sagala. Ola ni seli temena. Mo chamambe aka client wele tribunal la de. Ni seli temena. Mbafie mo chamambe se police la de. Ni mo wele la police la. Ni mo wele la tribunal la. En tant que foyer, c'est dit à la passivité du gouvernement. Parce que tout sais qu'a fait bon ina. Donc, ni tu es sarakoye. A même mis faut mali gouvernement. À une semaine de la fête, vous savez qu'à koko jona pour qu'au moins ni koka se ka déboucher moko ka lafia. Malio a flana et simon koye ayo lame. Simon fana anya seke like kata soro jaja. Simon fana foi ma fra simon ka izine na. Anya izine be yininga. Auto simon di magasin tuku ma primina. Est-ce que au prix quel est le walma d'offre la prix ka? Et je ne vois quoi à couler ta kalama ko simon bega free prix la prime beta fo wa mukani ko kuta kalama. O de ato anya kengeru sonné kalaje. Ando na kengeri taw tangono mako anya soro kengeri shegin kono kurane de beka kalai. Kengeri shegin kono el haji de siglembe imura te fako magantaka te fako wa brumusi de bedo aka du kono. O de keleme ka simon prix olympique ke wa mukani ko e. Anya fo gouvernement ka fo simon be ro mina bi numu koloshi. Jamana tobe ka usine créé ka chaya simangla usine créé ka simanda noya pour que jamana kase ka bla en voie de développement kanaka ni soñuma jota chara ni moye siso soro abe nyataka ko fo jamana kono anga usine ye mumbarake pour que sima songo akana yele anga association ye mumbarake les associations dites associations de consommateurs ye mumbarake kadaka tobe promotion kela on be ka dade twanga moye pour ka kanake mais gouvernement sera ka wuli au moins qui c'est le ciment kola ambu fola nango saka kola o mafenge ou minga ciment kola yo lame ou ko ciment me fere primina ou mo tola ga ciment kana fere kateme wa tani konotonka 95 000 francs alors 95 000 francs wa kele mboka o shweni kada wa kele fara la ka to na dalutala a daluye munde e doma fara carburant doma fara chauffeur ka saraka doma fara usine ka ciment ka e ma munde kara Mali Sénégal do sera jena dia qu'on se dise la vérité dans ce pays. Il est grand temps que Mali on kabunya. Il est grand temps que les gens soient respectés. Franchement, mega Mali qu'on a chamba et kanya tuaka. Ani fugarea manjande. Mais bi, ce que nous déplorons. Min kelembe dusukashi amabi. Min kelembe kamana gaya amabi. Mali on ba kalama kafo. Siman tuku de beka. Siman fere mogoma. Wa mogani ko. Mais beka 95 000 francs reçus de 10. Non reçus yera kafo. Siman tike 95 000 francs di ema etaranoi. Mohamed Mano yemite eni simantika atika kata fo tribunal la abfomi ma ko dénonciation anonyme eni simantiki flabe bta kasola non seulement simantiki abuke ka bika Mohamed binika e kana se ka tuno bi yere ka ikon be se ka dénoncer a chama meta bi ciment tonne fla tonne saba mais ya ko facture laje kegeru be ka 95 000 francs kaka gouvernement de numéro vert blaya koni Mohamed ya simantiki d'offre ciment ka 95 000 ka. Alors 95 000 francs kuma avec la kakolao mais me daku minabi oh ya me ko kengeri tri mettra kasola oh ya me kaju me tradira c'est dû encore à la passivité et à la complicité et aux négligences extrêmes du gouvernement malien. Gouvernement Bemina, c'est ce qu'on appelle pompier pyromane. Mais rekeba fika here kadinye ngaika jino kadinye katwe fembeka. Ça veut dire que malien ka souci na madalani mali gouvernement nindo. Simantu beka bianca phobie fema bo fanala ni tara sima magasin na utume mufie kwa ko stock krom mamolo ko maba ko no stock bana ame commande kramita donc sima prix en bas de 95 000 là mafie mobilier nalimika kanolu do ka magasin ravita abe tambo à chaque fois que ni mo tara wa ko sima krom mbubolo ku yo sa dagana ko mabanfolo ou kala ka bola ou ko nita sanga prix la tasa rore ko gouvernement muluka sima sa. Voilà le Mali. Voilà le Mali de Modibo Keïta. Voilà le Mali de Amadou Djikroni. Voilà le Mali qui prétend être dans le Mali Koura très bientôt. On est à la Mali Koura Bejotandi. C'est pourquoi Kengeri Tigibé, Momoy Kengeri, Momoy Simon Frère Prila, Primini Dalutala, Ibtala Soronye. Malion Teya Fabu Teya Fasini. Waite Siratu Tiga, Drome Clé à la Biningala. On l'a Bitrigeni Charade, Magasin Jeni Charade. Amae Mongo, Naubora Raba Mako, Immeuble Bina. Fouille ni na nyona uko. Sebiye wakati me o isabali wakati e.
silamɛya y'o de fɔ an ye, Ala y'o de fɔ an ye, kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam y'o de fɔ an ye. Nka aw ni Ala cɛ jamana bɛ se ka mara ta k'a don sugu kɔnɔ ba ni suguko fana la. U ye sogo fana prix yɛlɛ, a sogo prix yɛlɛna ko bagan tɛ ka sɔrɔ, sogo min bɛ du Bamakɔ misi tɛ wa? Mais a ye t'aw jɔ dɔrɔn frontière la entre le Mali et la Guinée. Don o don mobili min bɛ donni misi la ka bɔ n'a ye ka taa feere kɔ kan, ka d'a kan kɔfɛmɔgɔw bɛ misi san prix min na, anw tɛ se ka misi san o prix la. Donc julakɛ b'a ka misiw donni ka taa feere kɔfɛ o nafa b'a kan ni Mali ye. Aw de bɛ k'an ka bagan dɔgɔya. Un gouvernement qui se dit responsable. Misi sogo de bɛ don sugu la, saga sogo ka dɔgɔ, misi sogo ni ba sogo de dunta ka ca maliyɛnw fɛ selon le constat. Mais entre temps, o gouvernement kelen bɛ ka ɲangi dɔ bin, a bɛ san caman bɔ, ko dumuni o dumuni bɛ yen n'o bɛ dilan jamana kɔ kan, dumuni o dumuni bɛ yen n'o bɛ dilan dɔ fɛ min tɛ maliyɛn ye, n'a bɛ donni ka na jamana kɔnɔ, n'a dayɛlɛnnen don, c'est comme sɛ, a bɛ fɔ min ma ko poulet de chair. I b'a sɔrɔ poulet de chair tigi min bɛna n'a ka poulet de chair ye Mali kɔnɔ, o poulet de chair tigi bɛ t'o poulet de chair feere jamana wɛrɛ kɔnɔ olu b'o dun. Mondialisation de y'a fɔ. Mais encore pour des raisons sanitaires, bien qu'avant corona ka daminɛ, ko sɛ poulet de chair kana don Mali kɔnɔ bilen. An y'o fana sɛgɛsɛgɛ. Tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔw kan ka u ka jamanadenw bɛ min dun u ka k'u janto a la. U man ka t'u ka jamanadenw ka dumuni fɛn jugu dun. N'o kɛra ni ko min y'u sɔrɔ don min na, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka interpeller, u bɛ se ka problème sɔrɔ a la. Donc a bɛ se ka kɛ degun ye fasodenw ma, o fana ka ɲi. Nka u y'a fɔ ko poulet de chair tɛ don, mais an bɛ période min kɔnɔ, sogo prix yɛlɛnna, a tɛ se ka san. Gɛlɛya bɛ yen fo ka se bi ma, wa y'u fana bannen don ka don gouvernement ka sagonada fɛ. Kana gouvernement ko k'a ye subvention min kɛ sogo la, o subvention fana dan ye kalo 2 de ye dɛ. Ɔ ni min b'i ka sogo mara, walima ni min bɛ i ka sogo garder cogo wɛrɛ la, walima i ka laya sogo garder cogo wɛrɛ la, a garder dɛ. Kalo 2 bi ko kɔngɔba bɛ nalen, sogo dunbaliya bɛ nalen. Donc ni docteur ye sogo sɛbɛn mɔgɔ min ka ordonnance la, o sata bɛ kɛ sogo dunbaliya ye. Gouvernement k'a fɔ kalo 2 ye ɲangi wuli ka b'u kan, nka ni kalo 2 sera a ye tɛmɛ n'a ye. Basigi bɛ min, danaya bɛ min, tilennenya bɛ min. Donc o bɛɛ problème ye, problème min ni an confronté len don a la, n'an kan ka ɲini joona pour que au moins gouvernement fana ka se ka fiɲɛ bɔdanin d'a ma, an ka se ka lafiya. Sinon poulet de chair ka don Mali kɔnɔ, c'est pas condamné. A man ka condamné. Pourquoi service minnu bɛ yen, laboratoire minnu bɛ yen, n'u ka baara ye ka sogo sɛgɛsɛgɛ, n'a y'a sɔrɔ sogo min dunni ka kan, o tɛ se ka kɛ wa? An ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ, mun de y'a to ja o fana kɛlen bɛ k'o fana da sɔgɔ, a y'a lamɛn dɛ. Minnu bɛ ka faso nafolo soin, minnu kɛlen bɛ ka 300 milliards soin, 2019, vérificateur ka rapport, plus de 300 milliards volés, olu de kɛlen bɛ ka taa ferme dilan bi, olu de kɛlen bɛ ka forobaw san, ka bɛɛ yɛlɛma ka kɛ sɛ marayɔrɔ ye. Comme olu ka sɛw de bɛ feere restaurant na, olu de ka sɛw bɛ taa alimentation ravitailler. N'an y'a to poulet de chair donna, poulet de chair b'an ka marché bi. Donc an ka sɛ tɛ sa kuma tɛ sɛfan ma, n'o kɛra poulet de chair bɛna marché bi. Et pourtant mondialisation ko mɔgɔ kana datugu mɔgɔ ɲɛ. Chinois bɛ bɔ n'a ka Jakarta ye Chine a bɛna feere Mali kɔnɔ ka taa n'a tɔnɔ ye. Et qu'est-ce qui vous empêche ka poulet de chair to a ka don Mali kɔnɔ? A kana feere prix la prix min ni maliyɛnw bɛ se ka san lafiya kɔnɔ. U sen dalen don affaire ka dɔwɛrɛ tɛ ka d'a kan a bɛɛ bɛ sɛ feere. A fama bɛɛ bɛ sɛ feere, a bɛɛ bɛ kami feere. O la surɔ dɔ taara fɔ n ye ko hali kami de chair fana bɔra. A y'a lajɛ waritigiw kɛlen bɛ ka sɛfan gɛlɛya cogo min na. Dans les champs, jɔn de bɛ se ka sɛ maraso dayɛlɛ k'i tɛ ko dɔ kunna jamana in kɔnɔ yan. O kelen tilala ka dɔ fara sɛfan kan, minnu kan ka sagasɔngɔ nɔgɔya, minnu kan ka sogosɔngɔ nɔgɔya, olu de fana bɛ ka dɔ fara sɛfan kan. Biɲɛkɛla ɲinina sen dalen biɲɛkɛla kan, n balima o t'o ye dɛ. Donc le gouvernement est complice. A diyara min ye o a ma diya min ye. Ni Mali gouvernement bɛ se ko la, o ye ka tabali gosi bi alamusa bɛɛ. Ka d'a kan an y'a mɛn ko gouvernement ni bagantigiw kan ka ɲɔgɔn ye bi. N'o ɲɔgɔn ye bɔra min na. Nka ni seli kɛra nin cogo la, k'a fɔ gouvernement ma se ka fɛn bɔ saga la, a ma se ka fɛn bɔ maliyɛnw ka dépense la, kɛnkɛritigiw continuer ka siman feere 20,000 ni kɔ. Ayi o ye espoir bannen, o ye jigitigɛ de nalen ye. O de la Musa n'a ka ko bɛɛ, Musa tun t'a fɔ cu, jamanaden k'a fɔ a ma ca. Ni Musa Tarawele tun bɛ kuma don min na, n balimaw, an ka cɛkɔrɔbaw k'a ma i tun b'i jɔ gitɔrɔn kan 100 mètres i tɛ mɔgɔ natɔ ye. Hali sɛw tun tɛ kasi so kɔnɔ fo Musa ka tila kuma la. Ka d'a kan mɔgɔ min don n'a tun ko a bɛ min kɛ a b'o kɛ. Mais qu'est-ce qu'il faut aujourd'hui? Le langage de nos responsables, c'est décevant, c'est déplorable. Donc, la Tibla, Association libre des consommateurs président Croquet de Balo, a Kanye Fanye Doni, Kobe la lamina pour qu'au moins Angaseka Famu, un élément sonore, Militinani Konoyani, Anga Tchou Bismillah, événement Mikra le 10, 11, 12, Nimro Binadiko Kairola, en désobéissance civile, Bouga Nali URD la, Ananina,
o sogɛli ka gouvernement prorogation n'a sɔrɔ a b'a kɛ n'a ta kɛ tu y'an ka cɛkɔrɔba de doyen do wa a bɛ min fɔ faso kɔnɔ a b'a dɔn ka da ka bi ma bila baara in na dɛ donc miniti 4 an ka bila balo lamɛn an bɛ tu ta sisan an ka balo lamɛn. Marajal fɛn kelen fana bɛ yen an ko u fɔ bagan dumuni ko la an ye kibaruya sɔrɔ ko Kayi mara la turuto feerela minnu bɛ yen n'o ye bagan dumuni ye ko tilema fɛ ni bin jara bagan dumunikɛyɔrɔba min bɛ Kayi ko kuma dɔ la u bɛ mɔgɔ bila ka taa tasuma don a la n'u ye tasuma don a la pour que olu ka turuto ka se ka marcher donc an b'a fɔ gouvernement ka disposition bɛɛ lajɛlen ta nin bɛɛ lajɛlen na information na an b'a fɔ u k'a sɛgɛsɛgɛ ni kisɛ bɛ a la u kana sɔn o walew ka kɛ parce que nin bɛɛ lajɛlen bɛ na ni kɛlɛya ye Arajal dɔw b'a fɔ ko Mali bɛ sogo labɔ kojugu Arajal o disposition min filɛ an y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛn k'i sen don o la k'o kɛlɛ kɛ pour que o ka dabila ka da kan kuma dɔw la gouvernement ye disposition ta ko bagan tɛ bɔ an yɛrɛ consommateurs y'o seere effectivement bagan fɛn fɛn sɔrɔla frontière la u ye mobiliw lajɔ surtout ka bɔ ka taa Dakar kan mobiliw jɔra aran na ka mobiliw jɔ fo baganw tun bɛ ka sa mobili kɔnɔna na ni mun sara u b'o subɔ k'a feere bagan k'o subɔ k'a fili baganjulaw u b'a kalama bagan minnu mana sa mobili kɔnɔ u b'o subɔ k'o fili fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra bagan ma se ka labɛn bagantigi nana ka na mun kɛ u y'u dɛn ka baganw lasegin k'u bɛna n'a ye Bamako u bɛ taa bagan bila ji sanfɛ kurunbaw kɔnɔ ka bagan tigɛ pour que ka Sénégal lasɔrɔ ni a ye Arajal fo kurun dɔ cira ni baganw ye o kɛra yan san tɛmɛnenw la Arajal bagan kuma dɔ la baganjuraw bɛ bagan bila mobili kɔnɔ n'a fɔra ko bagan kana bɔ n'u sɔrɔla frontière la ni kilo 60 kilo 50 ye u bɛ don ni mobili ye tu kɔnɔ ka bagan jigin mobili bɛ tila ka segin ka na sira ta ka frontière tigɛ n'u ye frontière tigɛ fila ninnu bɛ bagan gɛn kungo fɛ ka fɔ ka poste dépasser ni yɔrɔ jan ye o bɛ taa mobili kunbɛn ɲɛfɛ pour que ka bagan don a kɔnɔ donc minnu bɛ contrôle kɛ olu tɛ kungo bolo ninnu fɛ olu bɛ frontière de la ni bagan nana b'a fɔ ko mobili mana b'a fɔ k'a tɛ tɛmɛ a ka can o ni eaux de bɛ se ka bɛn kuma dɔ la ni olu ni olu bɛnna donc o bɛ se ka arranger olu fana fɛ o bɛ tɛmɛ donc Arajal filière in a kuru man di a ko ka can donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya ni mun ye f'an jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka wuli ka an jɔ ni gouvernement ye nɔgɔya ta k'an sɛgɛrɛ pour que nɔgɔya in ka se ka labato an consommateurs ka se ka lafiya parce que secteur bɛɛ lajɛlen ɲagaminen don Mali kɔnɔna na gouvernement bɛ cɛsiri la nka ni gouvernement ka cɛsiri jɔyɔrɔ ma ye an jamanadenw bolo an b'a fɔ ko gouvernement tɛ foyi la gouvernement dun ye anw yɛrɛ de ye n'u ye cɛsiri ta ka nɔgɔya lase anw ma u bɛ numéro minnu bila bɛɛ lajɛlen ka numéro ninnu bɛɛ lajɛlen k'u wele parce que an b'a dɔn Mali ye bagan mara jamana ba de ye ni insécurité tɛ sogo tɛ ni hakɛ sɔrɔ anw fɛ yan donc Arajal État bɛ effort bɛɛ lajɛlen na hali n'a daminɛ ni gɛlɛyaw b'a la mais tagalen ɲɛfɛ ni Ala sɔnna a ma État ye prix mun fɔ ni o ye 150 sogo buma 460 sogo koloma prix min na respecté c'est fɛn min jɔyɔrɔ bɛ boucher la n bɛ segin a kan tuguni o y'u ka wariko de ye gouvernement cɛsirilen don ko nimisa tɛna bɔ wariko in na ko bɛɛ lajɛlen b'i ka wari sɔrɔ gouvernement yɛrɛ kelen don k'a ka service technique éléments yɛrɛ bila abattoirs la ka abattage sogo minnu bɛ fɛ ka a jate minɛ bagan joli de fagara abattoir in kɔnɔ su fɛ bagan min ye jɔn ni jɔn ta di a bɛɛ numéroté don a bɛɛ jate dɔnnen don reçu bɛ di en fonction de ça i bɛ taa ka t'i ka wari minɛ don o don n'i ye bagan faga su fɛ dugu mana jɛ n'i kilala sogo feere la i bɛ taa ka i ka wari minɛ yɔrɔ la boucher fɛn fɛn enregistré don bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ dɔn gouvernement ye baara in kɛ pour que a ka saniya wari kana tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo fɛ bagan feerelaw yɛrɛ ka taa bagan fagalaw yɛrɛ ka taa u ka wari minɛ ministère la État ye disposition bɛɛ lajɛlen de ta pour que boucherw kana nimisa u ka wari sɔrɔli la an consommateurs fana ka nisɔndiya sogo jiginni na c'est-à-dire jamana tɛ se ka kɛ foyi ye n'a maliyɛnw ka cɛsiri kɛ n'a ɲɛna a ɲɛna anw de ye n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ anw de ye donc ni État ye effort fourni an consommateurs fana ka effort fourni ni fɛn fɛn tɛ ka prix ninnu labato service technique u ka papier nɔrɔlen bɛ sugu fan bɛɛ a ye téléphone ta a k'u wele a k'a ɲɛfɔ u ye soit n'an ma se k'a ɲɛf'u ɲɛna a y'an consommateurs yɛrɛ wele an ka numéro kan sugu mun don ani tabali min don n'an y'o dɔn an fana bɛ service technique wele soit ka sariyatigiw wele minnu bɛ se k'u ɲangi pour que ka se ka taga baara kɛ baara in opération in a ka se ka kɛ kunkɔrɔta ye sogo prix kana yɛlɛ an ka sogo sɔrɔ prix nɔgɔ la hali bi dɔw y'an wele ko hippodrome yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ
sugu dennin dɔ don ko sogo piri k'a tɛ ka respecte yen nɔ ni ala sɔnna ma an bɛna ka na o ci lase service technique ma u ka taa ka taa o sɛgɛsɛgɛ mɛ ka mun fɔ baganjuwaw ye lawuru in dilen kɔfɛ gouvernement kɛlen kɔ ka lawuru di malidenw ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma piri in respecte n'i ye ɲangini min sɔrɔ a la o ye i yɛrɛ ɲini ko ye ni boucher min y'a dɔn k'i tɛ se ka convention in respecte kalo 2 de don sogo feere jɔ sinon n'i ma sogo feere jɔ n'i bɔra nin cadre kɔnɔna na parce que an ye information sɔrɔ ko boucher dɔ bɛ ka sogo feere ko 600 ko dɔw yɛrɛ bɛ ka a feere ka yɛlɛ 600 sanfɛ laɲini to o ye gouvernement y'i bolo jigin faso jiginnɛba de kɔnɔ ka miliyari de bɔ pour que an jamanadenw ka lafiya donc fo lafiya an jamanadenw k'o jɔyɔrɔ ye donc baara in tɛ taa an jamanadenw kɔ an ka fara gouvernement ka service technique kan pour que opération in ka kɛ kunkɔrɔta ye numéro minnu kololen don boucher ka tabaliw la ni sogofeerela min tɛ ka sariya bato an ka o numéro ta ka weleli kɛ soit an consommateur ka numéro min bila la a k'o ta ka weleli kɛ donc n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ni ala sɔnna an ma nin opération in kalo 2 kɔnɔna na a bɛ kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka dusu suma gouvernement bɛ jateminɛ na ka disposition ta hali ni kalo 2 in banna pour que sogo prix kana yɛlɛ i b'a fɔ komi a yɛlɛla ka se tɛmɛnen ma cogo min na n'a ma jigin 500 ni 60 in duguma a ma jigin 400 ni 60 in duguma u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a kana yɛlɛ ka tɛmɛ o kan n bɛ gouvernement fo ka wuli ka jɔ ani ka cɛsiri la an consommateurs ye k'a fɔ ko an nisɔndiyara nin opération in na an na far'u kan ka nin baara in kɛ ka se fa a dan na ni ala sɔnna a ma dɔgɔkun nata in na anw na bɔ ka caravane kɛ gouvernement ye fɛn fɛn prix jigin n'a b'a fɔ o ma ko subvention k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bafulu k'a sigi mobili kɔnɔ ka Bamakɔ ni Kati n'a nɔngɔndugu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ folokoto maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a dɔn gouvernement ye jɔyɔrɔ mun ta u ye jɔyɔrɔ ta dumunifɛn minnu na u ye jɔyɔrɔ ta an ka baarakɛminɛ na n'o ye sojɔminɛnw ye an n'a bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw ɲɛna fo ka se gaziw ma k'a bɛɛ lajɛlen prix jɛlen fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la pour que gouvernement bɛ subvention min kɛ nin subvention in a kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye donc arajal n bɛ i fo ka radio lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. balimaw nin tun ye Ablaye Balo association libre consommateur président donc a bɔra ka explication d'an ma mais an bɛ min fɔ association libre fana ye u kana kɛ gouvernement ka jeliba ye u kana kɛ gouvernement ka kumalasela ye ten u ka pression kɛ gouvernement kan pour que maliyɛnw ka lafiya. C'est ça un bon consommateur. Un bon consommateur ne doit pas beaucoup saluer. Kada ka gouvernement ka fɛn bɛɛ ma dafa. Balo ye foli min kɛ bi a bɛ foli kɛyɔrɔ 15 bɔ n y'a bɛɛ tigɛ ka bɔ a la. Donc an bɛ se ka reproche fitinin min kɛ nka a fana bɛ min na au moins il est en train d'alerter l'opinion hali n'a sɔrɔ a fanga t'a fana la k'a bɛɛ kɛ. Donc cu an bɛ cu bisimila a sera yan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hakilina min b'a la ŋaniya min b'a kɔnɔ jamana ko la min bɛ tali kɛ denmisɛnnin minnu binna le 11-12 fo ka se 10 ma a daminɛra min na a k'a da don la k'o ɲɛfɔ ani désobéissance civile Ibrahim Gallo cu an b'i fo i ni ce i bisimila i danse. Ba Razjalni an yi wele ka na min kɛra salon n'o bangena denmisɛnninw fagali la Badalabugu imam Digo ka misirida la k'a daminɛ kabini juillet kalo tile 10 weleli min kɛra k'a fɔ mɔgɔw ka jigin désobéissance civile est-ce que désobéissance civile tun don wa i ka sɔrɔ k'i da don ko ninnu na k'a ɲɛfɔ. Rajal, désobéissance civile a yera jona Mahatma Gandhi and Indira Gandhi fa a yero de la désobéissance civile an tɛ tiɲɛli kɛ an bɛ baara bila an bɛna sigi ka an ka nisɔngoya yira an tɛ sɔn nin ma an tɛ nin fɛ wa baara tɛ kɛ bɛɛ bi sigi. Mahatma Gandhi m'a fɔ mɔgɔ si ye ko désobéissance civile ko ko bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra diɲɛ kɔnɔ n'a donna Mali la u b'a bayɛlɛma n'o tɛ désobéissance civile hali i tɛ kala ta ka fili o de nana yɛlɛma ka taa mɔgɔw ka yɔrɔw kari a ma faamu. Hors thème ne ka lempo wari b'a la minnu bɛ k'a lamɛn olu ka lempo wari b'a la e ka lempo wari b'a la Assemblée nationale tiɲɛli mun kɛra yen e ka lempo wari b'a la i ka lamɛnli kɛ jɛkulu ka lempo wari b'a la n y'o de fɔ ko fanga Rajal fanga kɛ faso in de fɛ fanga faso in de kanu fɛ karilaw an ka lempo wari don Assemblée tiɲɛnaw an ka lempo wari don hors thème minɛnw caméraw ni fɛnw tiɲɛnaw an k'a bila an kunkolo kɔnɔ k'a fɔ anw de ta don n'i ko i ta ye fɛn ye ka ban i b'a entretenu ka ɲa i b'a minɛ ka ɲa patriotisme de t'an na
n'o tɛ hali n'a fɔra kalan sisan u bɛ jigin ka taa few kari fe kelen sɔngɔ n'a fɔra ɲɛna ci da la an k'olu to yen nin bɛɛ la an tɛ Mali de fɛ n'i y'a ye tiɲɛniw bɛ kɛ mɔgɔw ka fɛnw bɛ suɲɛ ka taa an m'a faamu an ka démocratie 91 la a dabɔra fɛn min kama jɛmu fanga jamanadenw k'u hakilina fɔ liberté d'expression liberté va et vient k'i hakilina fɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ bon n'o nana ba yɛlɛma ten k'o kɛ suɲɛli gosili ka mɔgɔw jogi ka mugu ci mɔgɔw la an ye démocratie an y'a fɔ ko nin de don wa 91 la a fɔra ko nin de don wa n k'a fɔra de an ka se ka lafiya bɛɛ ka kuma fɔ ko mun y'i diya ka sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔgɔya fana dɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ neni démocratie o de mais ka taa faso fɛnw tiɲɛ a ma dabɔ o kama y'a faamu e ko ne démocratie faamuya 91 la an y'a lawuli mun kama o tɛ nin ye c'est comme n'i y'i ka kuma faamu sisan minnu bɔra ka taa ORTM da la minnu taara assemblée la minnu taara primature la u tun kan ka taa nka u tun kan ka mun de kɛ désobéissance civile n'a fɔra ko désobéissance civile minnu y'a f'u ɲɛna u tun b'a n'a kɔrɔ de f'u ye donc u tun man ka taa yɛrɛ ayi u tun kan ka taa ka t'u sigi de ka t'i sigi assemblée da la ORTM ye kunnafoni di so belebele de ye Mali bɛɛ an ka kunnafoni di so belebele de don désobéissance civile aw bɛ taa sigi ORTM kɔrɔ mun na u ye mun kɛ ORTM mɔgɔw ye mun kɛ donc mɔgɔw tun man ka maga ORTM na tun man ka en aucune manière mɔgɔw tun man ka taa ORTM na mɔgɔw tun man ka ORTM minɛn tiɲɛ parce que an bɛɛ de don an bɛɛ jɛ de ye ORTM ye caméra tiɲɛna o caméra kelen n'a da fɔr'i ɲɛna million de don minɛn minnu tiɲɛ table de mixage minnu bureau minnu tiɲɛna aw bɛ taa bureau tiɲɛ mun na assemblée la n'i bɛ don machine min n'a b'a lajɛ ni explosivité ko ni fɛngɛw ye i b'i ka fɛnw bɔ k'a bila n'o bɛ kule la o ye million de aw bɛ t'o tiɲɛ mun na aw bɛ don assemblée kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka fɛnw tiɲɛ mun na ka fɛnw jeni primature le haut conseil des collectivités ka t'o vitre ci aw bɛ t'o kɛ mun na jamana nafolo de bɛ don a la an ka mɔgɔ minnu an somɔgɔ minnu bɛ togodaw la minnu bɛ burusi kɔnɔna olu ka lempo wari an ka lempo wariw de bɛ kɛ ka nin bɛɛ sara f'an k'a bila an kun kɔnɔ de la patrie avant tout mais tu i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'i y'a ye mɔgɔw taara mɔgɔw ma t'u yɛrɛ ye weleli de kɛra wa laɲini de kɛra ka fɔ mɔgɔw ka taa nin yɔrɔ ninnu na u tatɔ fana a fɔra ko ka taa minɛ bon n'a fɔra mɔgɔw ka taa yɔrɔ minɛ n'i y'o fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ désobéissance civile dɔn mais a bɛ taa minɛ de o minɛli ye mun ye a bɛ se ka jɔ da la k'a fɔ mɔgɔ tɛ don ne kɔni ka faamu na n kelen o désobéissance civile o bɛ se ka kɛ désobéissance civile dama tɛmɛnen ye ka d'a kan kununko n tun bɛ ka sariyatigi dɔ lamɛn maître Kasum Tapo a don y'a sɔrɔ ale fana tun bɛ kiri ministériya la a ko désobéissance civile i bɛ se ka ban de f'a ban ka se jamana ka sɔrɔ ma o de désobéissance civile ye a ye fɛn caman fɔ mais minnu donna ORTM kɔnɔ minnu taara k'u bɛ don primature kɔnɔ ne kɔni bɛ se k'a fɔ kabini a wagati anw y'o fɔ tiɲɛ na a kɔni kɛra nka dusu tun bɛ ko in fana kɔfɛ o de la an ka jamana kɔnɔ fɛn tɛ bali ka kɛ wa n'a kɛra fana an ka jamana ye sigi ka fɔ jamana de ye mais minnu ye mɔgɔw bila dun k'u ka taa minɛ est ce que olu tun kan ka fɔ mɔgɔw ka taa da minɛ wa n bɛ k'o de f'i ɲɛna ni a fɔra ko désobéissance civile i y'a faamu ko cɛkɔrɔba de y'a ko fɛn n'o ye Mahatma Gandhi ye i y'a faamu a fɔra de a ye baara bila aw ka t'aw sigi aw ka nisɔngoya aw k'o jira mais fɛn a ma dabɔ ko fɛn ka kari dɛ i y'a faamu a dabɔra de aw t'aw sigi k'aw ka nisɔngoya k'a jira Rajal komi démocratie nana sisan an tɛ sariya jamana de kan minnu y'a f'u ɲɛna u balolen bɛ yen a ye taa assemblée la a ye taa ORTM na sariya kan k'u nɔ minɛ n'an bɛ sariya jamana kɔnɔ dɛ mais n'an tɛ sariya jamana kɔnɔ an bɛ jamana mun kɔnɔ ni tilennenya yɛrɛ o ye jalaki ye mais mɔgɔ min ye mɔgɔw bila yɛrɛ ka taa a donni kelen tile ma ne hakili b'a la Isa Kawjim de ye a laɲini mɔgɔw fɛ k'u ka taa nka a fana m'a fɔ k'a kelen dɛ a ko mɔgɔ bɛ yan M5 RFP kɔnɔ ko bɛɛ de jɛra a kan bon a kɛnɛ fana kan n'i ko Isa Kawjim kelen don a bɛ komi i bɛ bi ale kan dɛ parce que a ko mɔgɔw ko mɔgɔw ka taa bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ balolen don a si m'a fɔ k'a ma fɔ bon o fana kumakanw bɛ yen bon n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale de ye mɔgɔw bila ka taa ni jama tɔgɔ ye ni tiɲɛni kɛra jama de bɛ wele ka jama ɲininka Rajal n bɛna fɛn min f'i ye i y'a dɔn tubabuw ko nul n'est au-dessus de la loi o tɛ tiɲɛ n bɛ misali dɔ d'i ma Abdul Aziz Mauritanie président bɛ min a tɛ kaso la Jacob Zuma tɛ kaso la jama tun bɛ taa ka da la k'a tɛ bɔ k'a tɛ taa mais a y'a dɔn ANC ye parti de a ka ca ni 100 ye sariya de bɛ boli jamana sariya aw b'o de bonya e ye jamana kuntigi kɔrɔ ye ni e ma jamana sariya bonya jɔn de b'a bonya a mɛnna cogo cogo mɔgɔw tun b'a ka da la a ka ca ni mɔgɔ 100 ye ko ni a bɛ taa kaso la k'u bɛɛ bɛ taa laban na u ma juru k'u magaya a ma taa a tɛ kaso la parce que a b'a dɔn n'ale ye sariya sɔsɔ ANC ye parti kɔrɔba de ye nin tɛ Nelson Mandela ka idéal ye i y'a faamu nin tɛ ANC mɔgɔw ka idéal ye n'ale y'a sɔsɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a sɔsɔ cɛkɔrɔba san 80 nin ko a ma taa kaso la
n'an bɛ jo sariya yɛrɛ de kɔnɔ mɔgɔ ɲini fɔ a bɛɛ nɔ kan ka minɛ n'an bɛ jo sariya kɔnɔ dɛ komi an bɛ jamana mun kɔnɔ an bɛ nɔsi jamana de kɔnɔ. mais yan'o cɛ u tun tigɛlen bɛ ka siraw fana tigɛ ka tasumaw minɛ ka pinɛw jeni o fana ye kasara lase mɔgɔ caman ma mɔgɔ dɔw bolofɛnw tiɲɛna a y'a to dɔw ka baaraw jɔra waati jan kɔnɔ o fana dun o tigilamɔgɔw bɛ se k'u ka hakɛw ɲini bi yan. n bɛ k'o de f'i ɲɛna sa Rajal an ka nin kuma in surunya ni jamana kiiritigɛlaw wulila k'u jɔ ni an bɛ jo sariya yɛrɛ de kɔnɔ mɔgɔw kan ka wuli minnu ka fɛnw tiɲɛna maître Tapo ka sangaso ma tiɲɛ a ka immeuble ma taa a ta de ye so ye mais mɔgɔw ka bureau n'u ka butigiw ni fɛnw de bɛ mɔgɔw ka nafolo kasara n'an bɛ sariya jamana de kɔnɔ nin bɛɛ kan ka nɔ minɛ wa ni maa ma fɛn kɛ a la gouvernement de kan ka bɛɛ sara ka d'a kan u wulila Ibrahim Bokar Keita ka fanga de nɔfɛ a kɛra état de nɔfɛ donc état de kan k'i jɔ ni ninnu bɛɛ lajɛlen ka nafolow ye k'a sara n'an bɛ sariya jamana kɔnɔ dɛ mais n'an tɛ sariya an bɛ jamana mun kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ démocratie kɔni bɛ yan mais k'a fɔ ko ka sariya ko k'a latilen dɔɔni bɛ ka k'a la ɲaamɛ kun bɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ mais a bɛɛ ma bɔ dɛ magistrat dɔw kɔni bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi n'a ka biya la ka kiiri tigɛ a cogo la wa minnu bɛ fatɔkanfɔw ni fɛn na magistrat dɔw fana kelen bɛ k'u jɔ sisan k'olu fana nɔ minɛ parce que jamana se ka to taa o Rajal c'est comme jamana ka kɛ i b'a fɔ mɔgɔ ba t'a kɔnɔ mɔgɔ ba t'a kɔnɔ mun ka di mun ye o b'o kɛ ministre bɛ neni président bɛ neni diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ neni anw ma téléphone dilan tubabu minnu ye téléphone dilan anw ma nin ye olu la o téléphone na vocal bɛ kɛ ba muso ma neni fa bɛ neni mɔgɔ buruju bɛ la gosi anw ma téléphone dilan téléphone dabɔra nin de kan minnu y'a dilan u b'a kɛ ten de e ma ye ne ye n ban Android la kabiri 2017 ka d'a kan n'i y'a mɛn i y'a bila n kun a bɛ n bolo de Android tɛ n bolo téléphone simple de bɛ n bolo tubabu m'a dilan k'a dabɔ nin kama marabaliya ka mɔgɔw neni ba tɛ to fa tɛ to diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ to ministre tɛ to président tɛ to député tɛ to an ka jamana bɛ tan de. mais cu nin bɛɛ kɔfɛ an kɔni y'a daminɛ ni désobéissance civile ye an ye wele k'i ɲininka a la a bɛ se ka kɛ hakilina caman b'anw yɛrɛ la fagali kɛra juillet kalo tile 10 don min a fɔra mɔgɔw ka bɔ fagali daminɛra o don ne hakili b'a la anw tora ORTM na ci fɔra an ye k'a fɔ mɔgɔ kunfɔlɔw commencera ka faga assemblée da la an y'o jaw ye bɔlɔlɔ sanfɛ Facebook siraw ni dɔwɛrɛ fɛ a tilala ka kuncɛ ni min ye anw minnu tun bɛ yen fana minnu ye fagali kɛ assemblée da la n'o ye jamana lakanabagaw ye o mɔgɔ kelenw y'u kunda ORTM fana kan o y'a to jama yɛrɛ kɛra u tilala ka taa primature fana la a don forsati de tun bɛ dugu kɔnɔ force antiterroriste mais n b'a f'i ye ne ye gɔlɛ ci ka mɛn salo ma kɛlɛkɛda kɛ fɔlɔ dɛ ma mugu bon kɛ fɔlɔ dɛ nka n ye forsati ka gɔlɛ minnu ci ka mɛn salo mais ala kana to n ka nin ɲɔgɔn mankan mɛn u ye gɔlɛ minnu ci ɲɛrɛla kaburudon kɔfɛ ka boli ka na fo casino da ka na ORTM kɔnɔ ka tɛmɛ ka taa fo woninda la ko minnu kɛra ala kana nin ɲɔgɔnna wɛrɛ yira an na dɛ yen fana ORTM da fana la banabagatɔw cayara mɔgɔw banara a fɔra n ye ko suw bɔra yen fana fo ka se Imam Mamu Diko ka misiri da la ka d'a kan ko in ma kɛ tile kelen ko ye dɛ o dugujɛ mɔgɔw ko k'u tɛ don mɔgɔw bɔra kalo tile 11 kalo tile 12 o bɛɛ la forsati ma don dɛ sisan a tɔ kɛra ni min bɛ se min na donc a kɛra démonstration de force ye mɔgɔ binta cayara misiri min bɛ Badalabugu n'u ko a ma ko mosquée Salam ni Imam Diko y'a imam ye bi mɔgɔ caman fana binna yen k'u tun bɛ fɛ ka taa imam yɛrɛ de kama ko k'o bɔnna nin na denmisɛnninw taara ka t'u jɔ imam ni saya cɛ olu fana tora yen nɔ i y'o fana mɛn i bɛ se ka kuma o kan wa. n bɛ mun fɔ fɔlɔ Rajal san 1991 91 i ye n faamu vendredi noir an bɛ ala fo an tɔɲɔgɔn minnu sara ala ka hin'u la o kɛra anw ɲɛna yan mɔgɔw cira mɔgɔw sara i y'a faamu. Rajal Musa ka kiri la o ko qui a donné l'ordre de tirer fan filɛ nin ye ala ka hinɛ Musa la Musa taara Amadu qui a donné l'ordre de tirer i y'a faamu. c'est comme jɔn de yamaruya di aw ka mɔgɔw faga. aw ka mugu ci mɔgɔw la bon Badalabugu le 10 11 12 Rajal jamana in nkalon cayara dɛ et puis nafolo ye fa dɔ mɔgɔw la f'u bɛ nkalon tigɛ k'u ka hɔrɔnya n'u ka dignité k'u bafuye nafolo nɔfɛ ni problème ni ne Ibrahim Diallo c'u bolo c'est très simple i ye n faamu. Musa ka kiri la Musa y'a fɔ qui a donné l'ordre de tirer k'a ko u ni minnu tun bɛ c'est opérationnel au ko ou la dosso kelen kono dro ko abena dossier ça qui a donné l'ordre de tirer. Moussa n'avait pas et comité ko Moussa n'avait pas besoin de donner des ordres, c'était une dictature officielle Beba donc qu'est-ce que je dois faire et qui Moussa Bodo Moussa n'avait pas besoin de donner des ordres Beba fait qui est mandia famaye mounya munke yodon mounya qui c'est réel dit ka ti manifestation na 91 Moussa ko ko nutu dono sokonnana ti atie to be bange manasa de ibawma akira nyina o kara ga Moussa to barla de kiri do ngombe ko defo Moussa ko ukula do sokono dron 2 minutes abe do qui a donné l'ordre de tirer au maçon ou écrit d'abri ya famu le 10 le 11 le 12 Salo et Rajal gouvernement tout il y avait pas de ministre de la sécurité il y avait pas de ministre de défense Mogonan de nommé comme ministre Moworo voilà Moworo hein Boubou était seul maître 2 mois
sans gouvernement. Mais aller reconduire IBK fait. C'est très simple. Qui est responsable de ça là? C'est le chef du gouvernement. Moi quand la strange ka tiefo, nete bubu contrôla, ma delika tegemine, ama delika warduma, nta don, nya entom grobugu chien kele wo ne ka quartier, nya moru konate kono. Ma delika ngirala, nta contrôla ala ma chérie. Mais il était le chef du gouvernement, il a été reconduit. Qui est responsable des tueries du 10, 11, 12? Anga tiefo. Pourquoi interpeller? Il n'y avait pas de ministre de sécurité, ministre de la sécurité tout est, gouvernement tout est. Pourquoi interpeller? John de a foko force statique bo. Choisis nous bo résistir de pays. Ni élément de bora ni doina ni la BBCB qui se dira qui se va. Ngo qui se douma à BBCB même courante qu'on a là. Ils sont organisés, les porteurs du réforme ils sont organisés, ils sont pas comme nous. Ni ali ni meta sentinelle là on peut ta do kada la sentinelle. Marfa qui se me ka fenge kondana. Obe côté obe seben ka black fenge. Ni muna na kana relever. Obe marfa na je qui se joluba kono obe vérifier après oba di sentinelle croyement. Mais tu niko ko bubu kanga nyiniga. Tiendo ni ne re nyiniga bi. Bubu be nyiniga. Na bubu fene ngo nyema tumbo fana la. Ire ko bubu re kondira ka barala. Halla ya soro tunte mo famba hakilina e. Bubu re kondira mo mi fe jama tumbo de no fe. Nga jama tunte bubu ko de. Est-ce que bubu fene bi se ka yamaro ya di kasoro a wakati président de la République mi tumbe Ibrahim Boubacar Keita kota kalama wa. Obseka kewa. Rajal nete ndado ibeka ka kumala muna. Abe fangala tumami na nyiningara jamana ko sobe feo fena ba fokata kalama. Yente mo tara ko anyanga domaine d'urgence ko ka blayan ka be nyini ka kalo kelego ako katile ma konta kalama. Wa nyinga jamana fenyana ma feo fena ko kata kalama. Bon nete ndado Ibrahim ka kumala. Nete ndado. Non, tu ne de la ki wole baro sigi do kene kaya. Mo chama ya fo ko Ibrahim Boubacar Keita fela modi. Ko ni fene sira de fana bolo ni nyingalu keri la ibeka la dro kibe ni dalu de fo ko ibeka ko kata kalama. Ata kalama ba kalama. Ibeka fela de ata kalama. Kuna fundila de onyi wole ki nyininga fela mie inyiningaro de la maibeka ta kalama ote ni ko mbeka wakati mina qui était le premier personnalité du Mali ote ibeka yo nini kokera ko bubu na seka wole kaso ale tewa bon mena mufi o ka responsabilité o ka a situer ni ibeka kanga wole nyo de finyana Abdulaziz Bourtane ate kasola Jacob Zuma te kasola mais ibeka ere dala gise kira de qui nul n'est au-dessus de la loi mais o ka wele ni sharia kanga wole ba wele ote ibeka mo ko yo nete ibeka ka parti là nete mo bo fode ni yakila fo o ba fo ko be ni parti là nete mo sika parti là nebe nyere de ka parti là nete mo ko parti là de mais il faut situer les responsabilités chaîne de don si on doit interpeller Ibeka mais pourquoi pas aller dans la gise qui ra ni au-dessus de la loi avec fangala tout mais o ka wili mo de sara ni de bora Razal ala ni de gilani fem pe la jeleni mais wa don de sara jamana ko don de sara mais munu ya fagali ke ni enquête yere man ka jeya ko sobere munu tara kata kise ci nyemo de bo la jalatigu cedon te bo tengasa les éléments ne sortent pas comme ça nya fi ngom men couranti de bi har commissaire la ni tara ka solo ni be do ka solo sebeni be ke ka blaka ve fon fe bibolo ba be note ka bla tiente ni bo don fa be resist daile warde tu bibolo clé de tu bibolo woro de tu mi pochi kono ba be fenge ils n'ont qu'à situer les responsabilités même si Ibeka de kanka wuli aka wuli ni de mo de sara quoi demseni kene do be uma donye domu yo sara do be denkele do sara yero kelende bu u banu fabulu Rajal c'est dur denkelende be ebulu a fora yero ko do ta fla de torala ambise ko blate anga critique la ube ambise ko blate andu ndale mbala ka fo ke kiri abeka nye 600 kiri beka nyame kugulo be ka bo dinga kono dondoni mali critique la ube ku joro la 600 ne dalen do mali sharia la dalen do mali critique la kadaka demseni critique la munu be 600 wolu te natala na fuloko la procureur yere mutume mumbe mbogo mine ka fenge ke polo économique la anana ke ministre yere sa alhamdulillah kasonge angana anta siga angalaje anga siga angulaje asai anga siga anga wole yaulaje nyere ya me ka foko dobe ka wuli yafon mais tu akira tugo mo tara yoro mununa o ni yoro basabaye M5 RFP ka laɲini de ya to mo bora kata ni aye fagali fana kera boli de kera boli min kera akira sharia kan wa amake sharia kan wa ne hakilla kiri kan ka ni ko benye ni kan benye do jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita bi anga da kilima ban hali na ya soro biya denge wulilembe kiri la bebo kalama manda dare boka ngantena ndado la bi eni nega baroina radio lamebo ba do min foro la wa min mena fola nego ni Ibrahim Boubacar Keita wulila bi Mali sharia fe
dalen do la ka fa beta sariya lamewa Rajal mina fendo fina Moussa Traoré minina 91 Moussa Traoré en 92 Cour suprême korola kurate de ya central téléphonique refe mo kura domi abena ubaka instruction ke magistrat mu nyoke Taïcha Maïga mba foya on digne magistrat atesran Taïcha de Moussa Traoré ka instruction ke ni ma fili koni ado ambeta na Cour suprême dala Moussa nana uyaka instruction ke yefamu mais ni ne au-dessus de la loi ibeka ye munye jabala kuntigi korote ate wele mafia ngo e Mauritanie jabala kuntigi ni Afrique du Sud wolbe kasola wolpa koronayo aka Jacob Zuma ka koronayo abita jamana da wula kata il n'est pas au-dessus de la loi yafum na ba kanka kiri abikiri magistrat be an dalen do la magistrat be an wolube komi jina arute sra jina ni ubikiri we kalanko de kama jamana ya o kalanko de kama o sarala o de kama magistrat be an wolute na fulu fay mafa be nyuma chaman ba dembala yafum iye ida do kuma dola tuabu ko la charité bien ordonnée commence par soi-même Brahma Touré ne dogondi na e baraki ñogon fe ala ka hinala ne re de la ka tafuka kabla tegoroba Boa Touré tara ni nye bagadaji uka kabla gatigi ne tara ka to kuma kanta a semaine kono yere ne dogondo anga anda do bura ka kula ni nye tare di ka foko ama foko a jalagila di ni jalagila ikanka nadi uki hininga ni no do bimine ni no te a foroko Interpol ba fe an ni Côte d'Ivoire yesi ñogondi frontière ban ñogon ci Interpol c'est mondial fon fe ñi bloqué papier ina ou bien international mali police bi se ka boyan kata mineli ke Washington americain ko yamaria kono americain ko mo nu ou ko mo do ko jugu ke nabe malla ka fenge ke bi se kana mine parce que coopération policière de do buraka ni ko janvier kalut le mugani konoto sam bafla ani tani woro fo 600 e rajal muso ma minelen tundo muso to mina du waka tunu ni chokolata amma no bonna amma nga maistra mbufu kadaka seben bora ka foko e mandat d'arrêt international vene amba foko tare amba ga maistra ambe sigu ku fotu tu nyingali dobe mbolo ka kila o nyingali jumaye docteur Boubou Cissé min tunye jamana premier ministre ire dasira masisa ka fo ni mo no kanga mine no neli manga fo Boubou ko o Boubou Cissé min tunye jamana premier ministre ko de nalemba bi Soumaïla Cissé min tanyala la ka hinala o tola parti URD ka fa bena ka uluka cheboye URD tondon kon bora bi ka chaya bemo kona no fe dugu kono ka ira ka fo ni ko intu fela ko yala o kakawa Boubou min tumbe jamana kuntigi ko sisa no URD min tumbe M5 RFP la sisa gazi tumbe ka chi mo sara URD mauka wolelila kada ka beika militant wolede est-ce que mo mi na to be mo faka kola tu netna kuma do idade o kakawa amanga membenda do fendo la folo Ibrahim Bokar Keita ka parti no ye RPM ni ani munu segena ñogon fe na muta olu be aka ko kera sankise de yorojan ay fon fenta yorojan mo fon fenta be ya janfa ya fam be ya janfa a ministre ko nu be ya janfa be bora hari anga kula fon dila do be an do ni do tumba na ka ko fana ko say na be do ko kelembo afora ko fana ko bora be bora o joy anga kuna fon anga timokan be ba don ka fale tumbe be ka kere fale kera ka cellule de communication responsable folo ka fana bora RPM na ya fam ko fana bora be bora tulu bana be bora mais mena fe mi fiana professeur Saliku sanogo hakili ka bonima kalu samake hakili ka bonima ibanja hakili ka bonima maître Demba ye demseniye maître Demba su ko sani bubu nyana mai kadakan jana ba fana be siran fenkele nyo fisri walidi atukan ka do RPM de la muna ma do RPM na capital URD la nyam munu to fota ibanja ni kalu samake ni professeur Saliku nunu ye jamana mo bawde u kana soni ma u kana sumala su kana jafa u kana sumala su jafa wa u kana nyeji bo muso nyela bubu nale yere asa be kasili nu ya accepter u ya che jafa u sumala jafa angana no to kuma la kwa nu ya che dro sumala jafa wa su jafa wa te ya fuma de bu bitamu ni URD la ante sabali ko politique te horon fen done anga sabali anga miri doni kwa nu ko nya ko sumala jafa wa be nyeji da asa nyeji la nyela bu bitamu ni URD la ko jeunesse section nyere ya me ka fo section yi sigira tunte u ya ke papier dro ka black na bureau politique national la ya ka kera secrétaire à l'information et aux affaires économiques wa bu kalabanci akuri URD mo ko kana sumala jafa de uka mo buya ukana sumala jafa de wallahi nu sumala jafa nu bubuta te passé présidentiel la wa hari législative la te député soro ukana sumala jafa ne ko hakil na tay mu nyowo yode bo bita mu nyini URD la dem senu jodo halu marché raw jodi do bo bita mu nyini URD la tu anu foname ne ka nyini ngali sabana mena nyini ngali labankila kaso ki labla tu anya me ka fo bandaw kabina ale le bara bla domina ko aka premier ministre Mokhtar Wan
ko n'a furumuso bɛ résidence surveillée la an y'o kibaruya mɛn ne ko Bandaw wo Mokhtar Wane wo Assimi Goïta wo ninnu cɛla la kabini transition in daminɛra e bɛ se ka fɛn fɔ a la wa Rajal n bɛ fɛn min fɔ nin na fɔlɔ n ka kuma daminɛ la c'est une affaire militaire i y'a faamu c'est une affaire militaire Bandaw ye militaire ayi Bandaw ye militaire Assimi ye militaire ye fanga b'olu de bolo Mokhtar Wane ye Worobilan-Giro de u y'a wele de denmisɛnninw ye Bandaw wele ka bɔ foro la Rajal ne bɛ segin a kan ne bɛ n ka fantanya ne b'o kɔrɔ dɔn ka galon tigɛ ka wari minɛ ka dun ka galon tigɛ ka galon nɔrɔ mɔgɔ dɔw la Rajal tiɲɛ de tɛ fɔ jamana in kɔnɔna na an k'a kɛ Ala kama an k'an da don tiɲɛ la an ka wari to yen dɔɔni garijɛgɛ bɛ Ala de bolo a tɛ mɔgɔ bolo Ala an ka wari to yen wari ka di dɛ mais an ka wari to an ka bil a fɔ fɛn dɔw la denmisɛnninw de taara nin ta foro la ka na n'a ye k'a kɛ président ye i y'a faamu Mokhtar Wane ta o bɛn n'u ma y'a kɛ premier ministre ye o ye gouvernement formé ninnu donna la ninnu de ta y'u ka affaire ye ninnu de ta y'u ka affaire ye u ta de don u halala de don kalo kɔnɔntɔ kɛ gouvernement bɛna falen n denw a ye na kalo kɔnɔntɔ dafara sisan an bɛna gouvernement yɛlɛma kɛ n ka Mokhtar Wane to yen wa a ka tɛmɛ n'a ye de aw hakilina ye jumɛn ye bonya ka ɲi k'o la dɛ Rajal o tuma Bandaw ma a denw wele wa minnu y'a ta ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye n'a tun y'u wele a tɛ kɛ tan hali Mokhtar Wane ka reconduction k'a reconduit a tun kan k'u wele bonya bɛ Manden bonya ma segin bɛ Manden i y'a faamu an b'a kɛ cogo di sisan an ka a to a ka tɛmɛ ni baara ye wa wala an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini de mɔgɔ b'aw bolo wa ayi mɔgɔ t'an bolo an ka to a ka tɛmɛ n'a ye sisan an bɛna gouvernement former mɔgɔ b'aw bolo wa ayi mɔgɔ t'anw bolo an ka mɔgɔ kɔrɔw bɛ to a la i yɛrɛ k'i ka mɔgɔw ta tiɲɛ tɛ mais o ma kɛ cɛkɔrɔba nana ka Mokhtar Wane k'a sigi a nɔ la tuguni an ye kunnafoni minnu sɔrɔ a ma fɛn fɔ denmisɛnninw ye o tɛ baasi ye mais an ka mɔgɔ minnu fana anw de ta ye an ka affaire ye an ka mɔgɔ minnu fana b'a la k'a fɔ ko k'olu bɔ a la non Rajal o tɛ bɛn n ko n tɛ siɲɛ ta i ko n ka siɲɛ ta n ye n ban ka siɲɛ ta n ye n da duguma ko i bɛ n koronto n tɛ sɔn k'an ka mɔgɔ fɛnw bɔ a la i m'an jate tuguni mɔgɔw k'a analyser u k'a bila nin minɛn de kɔnɔ i y'a faamu parce que i b'a dɔn i ka nin yɔrɔ la n t'i ka kuma latigɛ ko caman bɛ denmisɛnnin ninnu kun kan surasi denmisɛnnin ninnu kun kan n'a fɔra denmisɛnninw a bɛ komi Bandaw kɔni ka denmisɛnninw don komi u n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn na u ye coup d'état min kɛ coup d'état Mali sariya la article 121 ko yafa tɛ se ka k'i ma fo ka se yɔrɔ min na maintenant pour que yafa ka kɛ fo amnistie de ka kɛ jamanadenw ka lasigiden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ olu k'a fɔ ko jamanadenw jɛra aw ma o baara ma kɛ fɔlɔ ninnu sigalen bɛ Bandaw la ni nin ko in tɛmɛna Bandaw bɛna pouvoir sugu dɔ sɔrɔ a bɛna gɛlɛya dɛ n'a ma farati transition bɛna ban ka sɔrɔ n'u ma amnistie ye n'u dun ma amnistie ye ni président wɛrɛ nana u bɛɛ bɛ taa kaso la dɛ bon n bɛna mun f'i k'i hakilila tigɛ o la kiiritigɛlaw sariya tigilamɔgɔw tulo bɛ n kan na n tɛ sariya tigi ye mais amnistie ye fu de ye ka da kan constitution ka kɔrɔ ni amnistie ye i y'a faamu aw bɛ constitution kɔnɔ i y'a faamu tuma dɔ article 121 de dɔn n b'a dɔn ko le coup d'état est un crime voilà i y'a faamu donc amnistie ye zéro de ye maintenant a bɛ kɛ cogo min sani n ka n da don la n bɛna f'i ɲɛna coup d'état mais n ko démocrate de tuguda coup d'état kɛlaw kɔ u y'a condamné ya 26 mars la 91 minnu bɔra olu de tɛ M5 la u ye coup d'état condamné ya u ka mɔgɔw tɛ ministre ya la gouvernement in na u bɛ baga Assimi ninnu ni Wagɛ ninnu ma fu la minnu ko jɛmu fanga ko diyagoya fanga ko k'a bin ko Musa ka fanga bin 26 mars 91 olu de ye kɛlɛw filɛ nin ye kunkolokɔrɔw filɛ nin ye M5 la u ma deli ka coup d'état condamné u dun ye jɛmu fanga ɲini u ko Musa ma ɲi mais n'i ko bi k'i bɛ ɲangi bɔ walima ka kiiri bɔ sɔrdasiw la k'u ye coup d'état kɛ o la a bɛ ye k'a fɔ sɔrdasiw kelen ma coup d'état kɛ o ni politikimɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ ani leader ba minnu ye coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲangi kan ka bɔ olu bɛ dɔ sɔrɔ a la wa olu bɛ dɔ sɔrɔ a la u bɛɛ kan ka taa kaso la mouvement démocratique mɔgɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ kan ka taa Cheikh Umaru bɛɛ kan ka taa kaso la n y'o de fɔ n ko jamana in kɔnɔ an k'an digi tiɲɛ fɔ la sariya ka tilen sariya ka appliquer ninnu bɛɛ kan ka taa kaso la Assimi ninnu dɔrɔn de kan ka taa kaso la a fɔra constitution kɔnɔ 25 février 92 a conférence nationale la ninnu bɛɛ tun bɛ yen M5 mɔgɔ ninnu tilancɛ a bɛɛ tun bɛ conférence nationale la palais de la culture la Mali conférence nationale 15 jours i y'a faamu a daminɛ le 29 juillet ka ban le 12 août moi j'étais vivant j'étais là mais ne ko komi ko k'a bɛɛ kan ka taa kaso la o kɔrɔ mɔgɔ ye wulikajɔ sabati ka fanga in binni baaraw kɛ walima ka fanga binni k'o bɔ sogo la k'o kɛ ɲɛnamako ye ne ko n bɛna ɲininkali dɔ k'i la i bɛ hakɛ to quoi ni ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ Imam Mamadu Diko n'i ko mɔgɔw ka taa kaso la Imam Mamadu Diko fana tun b'a la minnu tun bɛ k'a laɲini yɛlɛma ka na jamana kɔnɔ maintenant ne bɛ ka mun f'i ɲɛna Mamadu Diko ko yɛlɛma ka don kow la IBK fanga bɛ ka kɛ cogo min a ka yɛlɛma maliyɛnw sɛgɛnna a ka jamanadenw lamɛn jamanadenw sɛgɛnna jamanadenw lamɛn mais Diko ma coup d'état cautionné dɛ n kan tɛ Diko ma o n kan bɛ 91 la minnu wulila ko Musa ma ɲi su ko Musa ye dictateur ye an ka bɔ 91 kɔnɔ komi an bɛ ɲina t'a la ne yɛrɛ y'o fɔ yan parce que i b'a dɔn an tɛ se ka kura fɔ n'an ma kɔrɔlen fɔ 91 la ninnu ils étaient vivants
vivant Diko koni 91 là a conférence nationale assistée mais Diko Théo nous de a cautionné ni so na ka fo ko lu pio là-bas mun tume ko lu yo pousser ya fam ku ya parachevé amaba donc constitution kono déjà aw yere be kala ndo aw ba donc ka fo ko constitution kono ko coup d'état mayi amna obe tigre fo mun ba cautionné na cautionné ko anga takasola uye ko nge hakili moya ko de la parce que tumbala ka fo de ko président ka démissionné la nyini do de do ya ke président de fait président barabla anamba minila est-ce que lui est clé wa non Rajal en foru nyana ni ibeka tara munde beke John de Besigi un président démocratiquement élu na tara John de Besigi non là au foru ya ngo boko yo fu ya démocratique nous mo yo fu ya John bena un président il n'est pas en fin de mandat à toi 300 francs maro 100 ba la la tasisa John bena mo débat chaman ka télévision privée ou ni radio privée ni ibeka tara John de bena ça aya to aka mandat dafa o ma fu ya mais ni démocratique nous na aka ministre ko nous ni fenga nous ko no kakata diko ko de ko ka yelema jamana dewna me e ka jamana dew segena da jamana dewna me ko diko n'a jamais demandé la démission de Ibrahim Bokar Keita mais ako ka yelema do ko la ama ke tlogila o ma diko de ku ka kalamene escalier ka yelala hein ka yelen diko la yasa ka se ka fanga soro le flenier diko yi kanto ka le beta ka misiri la ima politique mo we ka soro ka janfa ka ba ka misiri kono ka tla ka janfa ka yi chunu nere do ka kuma be ka yi chunu diko yi chunu chokodi diko de ka akato ntoro akasema siko wodi na nini biye ngo nyuguye na nyaga ni diko te nu se ka jabala bo jamate tugu nu ko mouvement démocratique bo nu wallahi jamate tugu ko 91 la munu ya musabi munu panga pour clasa yaka radio rampart radio te se ka fa mo la te se nunu kelen te se ka mo shilabo ou te se ka mobile fa mo la e ka mobile mbeduma mais diko kungulo wodi na nini jamai diko kungulo de borani jamai diko dalaka de borani jamai ka place de place faiba foko dakonu ni dere jamai madeli ka 91 la tu baroyin kadi nga nyala sonama soni so amena to ki wole komo ye laydo eni radio ramparche shogal ko gala maiga fana ayi jija de kabini ni ko indamnera ale de tora mangana kele kayoro beke mangaye fonfe mana ke o mai foko na dairema adila airema wakati ni toni babolo sa abafa ka dofna faruka yala ebe jenoya o kaywa Shogel ma bunya akadinyi mokorotenta ka patila de sadika akadinyi ile éloquent abe kuma fo atenoto kuma la kabrit majma ka tani sambi sabaisa musa ka demzenu de tundo woluni Omar Kante nunu ani Daouda Diallo no INGM na Shogel est très éloquent et puis il est très franc ma faté galonte ke de ka galonte ke ka dogode parce que na kuma dossier ta be no de voilà yen famu na ka kuma kele de be Rajal ala kan dasi sinkinye kan ay sente la gusiyan la ko ne jete ne kuna fo ne mu jate mina ka kula ay sente de la gusiyan ko la gusiyan fo ko wele cour suprême la dossier de cour suprême la e ko dans 6 semaines e beto o sente kele na ibeta ka tay barake chugo e kanga bara munu ke jamana ko nana ko ibo lu fo Rajal o bayira ga fo Shogel make Musa Shogel make amake Musa make baba Musa dalaka mo dalaka mbeto ko fo ngako kono har ni kira fantan mo ni fin dala kankan ka ke sanu lengo di ni kon ko droit bana menego tu Shogel de tunte ka foya ko ka train de video l'état ka dobo ala wa premier ministre be million bi lovlan duruta Shogel nana foka se bima mo be ka makono abena joli bo aka sarala mbafie Shogel ya ga kalo folo war dunde kadaka ay kalo kele so barala Shogel taraka warta de Rajal mimbe fo fanga ko ani ni nana kana sigi fanga sigi langa otekelende tiente chikoruba yelena to ami samba flani santani saba nga ka du sebenu ko ra consigne di do mo kukana kakana kuka garu kana so anu lunye ka kenani chikoruba jume ibeka mbe fanga la ni tala otekelende ya fam Shogel ay ni kuma info Wayana baliadi anana 600 gesneru be kadu atumbe chinois furula de don 600 original de be don obe sam misriba boutique nous na 9000 francs ni awso bu fere suna tumbe chechia chinois de don 600 gesneru be don 3 pochi kolmao be don wala kol mobutu be don abe fen na 600 ima dafruge mais angoni be ala dele femina hein horon dani kuma kan o kona fen fara transition kan ay organe unique mun fana sigi 5 ans ala ka bara ala ka nyaw bulu parce que angana ke nyengo hasige ka jamana danga kwa ala ka nyabulu ala ka nya asimbulu ala ka Shogel ni asima ala ku kambe mais organe unique sigilla on ma ba organe unique ma mais ni organe unique de be ke sobe ka kalata date poussé anko no de do anga barake ni senier ani direction générale des élections anga barake ni lu ban Rajal mena kuma do fi na komi am bena classe 600
ni CENI ni DGE ni Cour constitutionnelle ni administration territoriale ni élection tora olu boro il y aura un autre coup d'état mo fiena coup d'état wure beke na ma ke ka fo mo tout ou ka to organe unique now expert ko ka bi se kake ou ka to ya kake fente fara transition de prolonger mais abse ka sur transition prolonger a bi se kake ka sur transition mo prolonger sango re ofo o de an ga kele kuyi sango re ofo Angato, c'est sauf les aboulikele flé. Il faut les voir d'abord sur le champ des opérations. Angoubla, ou kake, ou diafo. Mais ni chogue les tensions prolongées, doit à prolonger le coup, mais na kemouye. Na fait mou fouine, chogue tissé qu'à transition prolongée, asimi tissé qu'à prolonger. Et c'est là où bien, Union africaine ni fait nous bien, ou le cas pression baga, nous tissé, ou tissé. Ah, mais tu go kuba kere kwa ni ambargo bekanga. Mais na ou de fouine na ou tissé ça ou yokuma de fou tissé. Élection bébé qui a béni fait ou tissé, à faut qu'on ait d'affier là. Ni élection qui a fait un bébé enfant, ikanga ni kumakai, ikala timintu. Ou tissé wa élection meke. Tu, ami blaya. Nego nɛgɛjuru sira dɔ b'i bolo i k'o di jamanadenw ma mɔgɔw ka se ka i ka kuma in sɔn ji la dɛ walima ni ko wɛrɛw bɛ yen i ye fɛn caman fɔ a bɛ se ka kɛ an ye ko caman kun tigɛ baro daminɛ komi rajola kuma don waati koronin don i ka nɛgɛjuru sira i b'o di jama ma ne bɛ sɔrɔ ka sira d'i ma. Ne ka nɛgɛjuru sira ye 76 10 58 88 76 10 58 80 76 10 58 88 76 10 58 88 biwolonfila ni wɔɔrɔ tan bi duuru ni seegin bi seegin ani seegin Ibrahim Diallo Thiou an b'i fo i ni ce kuma laban b'i fɛ k'a lase Rampart yɛrɛ ma. N bɛna min f'i ye kumakan laban min bɛ n bolo n bɛ Rampart fo n bɛ Makan fo n dɔgɔnin don n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna samara ɲɔ bɛɛ bɛ dan k'ale to mɛ n'a danna a bɛ tɛmɛ a bɛɛ la. Rampart ye samara ɲɔ de ye ala ka a sankɔrɔta hali ala ka barika don radio in na melen don ne yɛrɛ bɛ radio baara la mɛ ne yɛrɛ bɛ Rampart lamɛn ni n bɛ so n bɛ Rampart lamɛn kosɛbɛ ka d'a kan radio baara ye mun ye minɛn tɛ c'est des hommes les grands animateurs qui font d'une radio une grande radio. Il y a talent b'u la an bɛ ala deli ala kana dadimi bila u la ka d'a kan kumakɛla ni dadimi b'a la o ka gɛlɛn dɛ ala kana dadimi bila u la ala ka barika don radio in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Balimaw ni tun ye Ibrahim Diallo Thiou ye an ka cɛkɔrɔba don vraiment a sera an ka kumaso kɔnɔ bi a diyara n ye an bɛ dugawu kɛ ala ka nin wagati duman ɲɔgɔnna caman yira an na ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna wele an bɛna baro wɛrɛw sigi pour que aw ka se ka bɔ ko caman kalama faso kɔnɔ donc nin de tun b'an bolo k'a lase sɔgɔmada in na an ka vision du peuple ka Rampart kan Rasjal ka nɛgɛjuru sira ni mɔgɔ minnu mago bɛ ne yɛrɛ la 78 69 13 10 ani 6 nin ye ne ka nɛgɛjuru sira ye 78 69 13 16 ɲanw ta kan ye ala k'an to ɲɔgɔn ye.